Nikelaou aw salam alaikum aw klobe radio Bamako 24 de Kana ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdoulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ jeje sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo naani na ye avril kalo ye bi o tile 13 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye kalo la hɔrɔmaba ye kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ni kalo min n'a bato bɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a kɔnɔ na kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye lahɔrɔma kaloba ye kalo do kalo min bɛ n'a dogolen tɛ maa si kelen na diɲɛ kɔnɔ o kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kalo n'a sera bato bɛ kɛ ka kɔrɔdɛn ka ban kalo in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ bato de la o ye sunkalo de ye bi o tile fɔlɔ ye o kalo in o ye san kalo 9 de ye farafin kalo la an b'a la k'a fɔ bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn hijira san 1442 san dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'a ma bakurunba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ kununko kalo yera Mali kɔnɔ na o kɛra sababu ye sunkalo ka daminɛ bi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ o ye colonel Bandaw ye kununko ale ni Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana diinɛ ɲɛmaaw ani ka taa se Bamakɔ sigiba fɔlɔ ma n'olu ye ɲɔgɔn ye jamanatigi kuma n'olu ɲɛkɔrɔ kosɛbɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ministre bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ ma o ministre ye colonel Ismail Wage kununko ale tun bɛ Farabugu ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a ye Farabugu kɛ ka tila ka betora kɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi kulu min bɛ wele ko ACRT faso ka wele n'i ye jateminɛ olu y'a yira k'a fɔ kulu bɛ furancɛla fanga ni k'a kɔkɔrɔ don olu tun ye tamato ta ka taa kulikorokaw fɛ ka taa dɛmɛɲɔgɔnya daw kɛ kɛnɛyaso tigilamaw ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdoulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ min ye ka dɔn k'a fɔ kaloba min n'an filɛ o kɔnɛ na n'o tile fɔlɔ ye bi ye o kalo n'i y'a sɔrɔ o ye sunkalo ye an b'a la k'a fɔ sunkalo mana ma tile 29 sɔrɔ jɛkuluba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ na kalo ko sɛgɛsɛgɛli kama olu ye baaraw kɔni k'a n'u don ɲininiw bɛ daminɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka kunnafoniw cari u ye kunnafoni de sura kununko nɛgɛ kanɲɛ 21 ye u y'a yira k'a fɔ ko kalo kɔni a yera kalo ko a yera Mali yɔrɔ caman na dɛ san kɔni ye Gawo marabolo lajɛ ka taa se Kwana yɔrɔ caman fɛ min ye Kɔrɛnfɛla ni Camancɛfɛla fɛ ka taa se Mali yɔrɔ caman na ko kalo yera olu bɛɛ lajɛlen la o seereyaw bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔfɛ u da sera Malitilamaw ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ kalo kɔni e ka dɔn o tile fɔlɔ de bɛ kɛ bi o kɛra sababu ye alisilamɛw kan su min n'i y'a sɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ sigi k'a fɔ n'a sera bato kɛ kalo don kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye nisɔndiya kalo ye kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye ala wele kalo ye o kalo o daminɛna an fɛ bi an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan kalo min n'an fila kɔnɔ hinɛ ɲɔgɔn na kalo don dɛ a kalo tɛ gɛlɛya kalo ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛɲɛw ma maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ala ye se kɛ e k'i kɔfilɛ maa la maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ se bɛ e ka tɛmɛ o kan kalo yarabi ala a musaka de mun bola ka musaka nɔgɔli ma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ musaka bolo ala ka hakilina ɲuman wɛrɛ d'olu ma hali bi ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ni ka ɲɛ su kɛrɛda fɛnmaw ma min ye gɛlɛya ye yarabi ala se masaramani an filɛ kalo min kɔnɔ na ala ka gɛlɛyaw ni ka kɛlɛ ka bɔ an sen na a sunko ɲuman a bato kɛko ɲuman a se masaramani ala ka se ka ɲɛ ka tila ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'o ɲini ala fɛ ala k'o k'a kɛ ala ye kosɔn n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bibi na lakanabaliya kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ jɛnɛ marabolo ye kabini jumadon ni kana sibiri fɛ wulikajɔ kɛbaw de ye ka dɔn k'a fɔ u kunda jɛnɛ marabolo kan an b'a lɔn k'a fɔ donsolakan minnu bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛna sɔrɔ cogo si kelen na k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ta ka ɲɛ suma u ka sigidaw kɔnɔna na o lakana kɔni olu bɛ k'u ka marifa ta ko takun wɛrɛ t'o la dɛ ka se k'u ka sigidaw lakana an b'a lɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw kɔni kundalen yen kan u ni donsolakaw kɛra ɲɔgɔn na a ma tulo tigɛ a yirala k'a fɔ tuma min na n'o kɛra donsolakaw wulikajɔ kɛra yɔrɔ wɛrɛ caman na ni ka taa fara jɛnɛtaw kan u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka se k'u ka sigidaw lakana u ka marifa takun y'o min ye ka se k'o baaraw sigi sen kan nka ko senfɛ ko jadiwala tigilamaw tun ye ka dɔn k'a fɔ dugu jukɔrɔ mugu k'o don donsow yɛrɛ ka donso dɔ n'i toro ko senfɛ nka donsow kɔni an b'a ladan ka f'u ye wulikajɔ kɔni kɛ ŋaniya min tɛlen tun bɛ ka ɲɛ s'u ma wulikajɔ kɛbaw fɛ ka se ka dankari u la u y'a yira ka f'u ka marifa takun tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka lakana ta ka ɲɛ s'u ka sigida ma ni ala sɔnna ma o hakilila min bɛ yen olu bɛ sigi sen kan ka se ka lakana ta ka ɲɛ s'u ka mara ma an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲaka basigi ni lafiya b'an sɔrɔ sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye sura tɛgɛ dara so dɔ ka yirimadɔkaw fɛ yen motozo a terikɛ an b'a la k'a fɔ k'u ka moto suɲɛ
ka top mamina yo ke obika moto yera yini wati bena wati kele kona na akele ka wuli ga joga kan yere di angala kana tigla ma uluga sakagali sebe tega daka akene ka siri kulubali chumbe siri ita nyafanye ankara mo ya fo togumna shura nege kay mugwan kilen wati katabla nege kay mugwan fla yiri mojo kaw fino nin don e zomba kule do ayre daga wuli terga ayo ga jagarta kone ko trabaso ninga tunun uyi ay terga aya surugu bele kuma na terga ngone adona butiki kona ka bisani ke o yoroni kilen ba ay moto ni kone kankar ninga bulisi akese ndega ni kula bayi ala ka anga goloma siri tawaga no if anga finitikla ka do arsida jagarja dumia jeune militaire chede ndodo akonna na jagarja dumia anana kana o temps jagara nyingal ta ka nyeshi ni zomba klima ibika tami ibotoro do mi aka jabi ko na jagara ya ga fo ni ngoni fale no ala tika sika kuma jolen yere fo jagara nyingal ke ko isomo be fan men fe aya yira ka fo ko ale somo be ni yorona ara tra bagadu do mako ale be boy ate ma do eno wa ma ta do eno jagara ko ni ya ga fo ni ma ni te ma were ni ezondi ubo seka seka lu kona na kuma na moto tiki yere ko ni sintega do ale ga kleba abula abaka ka moto nyini alana kana ga moto jolen soro ko ni ne ga moto yi ay moto e mabulo ya yega foni ne re daga wuliterge ay naga moto ko ni chuen o yoro ko na sigidara ma ko ne fla fla tala nga ka ken jagar ya wuliga joye no yanga wulo masri tabagay da masika kar ni ma ko flen anina ni wati na ablale no 13e arrondissement chedo nga buluka ankara mo shura ni walen ni kala yirma jaka fino ambe do ke ni na nyone fufambe isri kulubali ya rabbi ala ka fura bo akele na balgele ka uronya ma tega bisega daw ka choko minna namburai ambalo dan ka fo anga jamana tigi ni ya soro mali nyama bayi badawo ale wele bla kungo dina nyama utarak fe kuluba udasira kuma chama jamana tigi ya iraka fo dina nyama ube chesiri minanga jamana ko dogolente wale be femi fo ale che dore de mali ale bitta mali bitoy bek yagli to mali la adasiru bala yele maka yirap ma wele mali ga nyata kama colonel mbadawo kuma min fo ufle doy ala ni masiri anyanga ne sa mena ni be baraka daibi masanyi asila ka tike bide bi nini wati na o kama albisa ka fo ka wole mando rola ka baraka dai ka yafani aw nana adora mante ne be awde kama ni akachi dendi na ya dia ni hakede me baraka lo de kono ne jamata de ne to mo kilentai jabai kalfa mun dimma adi hakedo de kono saria ni to la fala fambe klongila o ka nyafa be haketo mon kagele mabali afana ka kele a wuli kumba ode ka wuli man don abe kom na gundo la bangela wasa jamana ka basi ne ba don ka fo ka wuli man don ka wuli blauma wuli folo mi alibi anga chest ni jen la jamana chama tamana chola mala barkala bola la ka chestri bolo anuka ben munte mana wote mana kwe anga nyefela fle kanga ni aje nyoyi fo ma chien na anya je nyoyi ka mali ke antla fenyi mali ka antanu boy mali awuli kum ba folo de albisa ka nyini masan fe sababu be yoro na bse ka de manen basi akaka nyi o bolen kwa fendo be sena sisa ni manda dola ma be ke to ka je bana jumbe yalla jena nya laje tamashin ayira aya fam ufonana manyi na ofi albisa anganjija a fola nya ko de akele tuwe vaccination ni fembe be fo utma manyi na ofesa am be kanjija ka ke ka ira tola la lona dobo dunna amana do sumulula ke jon tabala angaje ka barkada alaye ka nyina fa nyimu fo jone ka basi netede am be jede do akal fa le mabide akal fa non to no be bado ne ka chiate o ne fa basai de Allah tike o ka ne fa Allah don mangri meni adma don be je ka ke o oye we beya o ka nya fo kalfa de nete nto fa ko de fo maka gela mat mado ka ya fa nyi jama fe ni to na mamu gasila o ka haketo ambaloran ka fo ni ti mali jamana tigi bi colonel mbadawe kunungo ade dina nyama uluka frajanga konana wele blale ko foluma ay pam folunya ko rode tueni ma chama ya iraka fo ni pam mi fole flafe ni soja ko bay ni ma iraka fo jamana ti a hagli be jamana mawba foti ko mina e ka do ko ni be hagla ni mbo dili do kuso be do ka fola e ka ne ni nyana ubito ko ke adoba do la ka do ka fo jamana ko na basi ni lafia ni foto de bela ile ba no fe ka ba mla usraka ame dalika ndi fo mara kuye mara de kuye no lo hagla bita wal maka wuliga jota dika nyesu ma basi kama weta no kuye ku fo ni ku barkada kwa sa ina ye kuna fonu dika fo mi e ka do ka fo dina nyama ukrania na uluwe wuliga do min ke kele bana kuma wele bluma o donkele mi e ka do ka fo wira masuna mo ya ira na ka fo tiendo ku ya nga korfo me wa tiendo wala bembe sina
n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔnna waleya dɔw kɛra o ye tanuni ko ye k'u fo k'u barikada nin n'a ɲɔgɔnna de b'a to bi fɔtɔdenw b'a fɔ k'a fɔ tiɲɛ na ala ka kan min b'o n'u bilalen b'a la u b'a sira ka ala kana hakilila in sabati n'i y'a mɛn ɲɛma kɔmaw don n'o tɛ ni misi kɔni misi birila ni misi taara ka bɔ i kɔrɔ i tɔgɔ ye ko cɛ suzuruli ala ka n ka jamana basigi n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛ fɔ ni kan bɛɛ ma n'i y'a sɔrɔ kolonɛla Ismail Wage ale bɛ taama min n'i y'a sɔrɔ kabini kunungo taara n'a ye Farabugu taama in a taara Segu de ka bɔ Segu ka Segu mara ɲɛma ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka sɔrɔ k'u kunda u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Farabugu u tun bɛ avion na taama in kɔni an b'a ladan k'a fɔ Farabugukaw y'a bɛɛ nisɔndiyaba kɛra Farabugukaw fɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Farabugukaw ka donsoba b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e jɔnni minisiri ka tagali Farabugukaw fɛ kunungo a ko kɛra cogo di a ko kɔni a kɛra nisɔndiya dan ye an fɛ kɔni a diyara n y'a bɛnna ma a nana an ka gɛlɛya lajɛ an ko gɛlɛya kɔni dan y'an ta ye an y'an ka gɛlɛyaw kɔni an y'a ka discours kala k'a fɔ a ɲɛna a yɛrɛ ko a ye gɛlɛya ye a nana n'Ala sɔnna gɛlɛya in an bɛ jɛ de ɲɔgɔn dɛmɛ k'a furakɛ an kumana o kɔni kan kosɛbɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ko n'Ala sɔnna ko gɛlɛya in kɔni n'Ala sɔnna an bɛna togoya ɲini a na pour que Ala bɛ se ka nɔgɔya kɛ cogo min lakana sabatili ko la. minisiri min talen filɛ kunungo Farabugu o minisiri in ka baara tɛ dɔwɛrɛ bɛn cɛfɔ ni kanbɛn an ka jamana kɔnɔna yalima bɛnɲɔgɔnya min tɛgɛnɔ bilala ka na se minisiri nani ma kunungo o ko bɛ cogo di ka minɛ bɛnɲɔgɔnya in daminɛ don na ka na se minisiri nani ma anw fɛ Farabugu yan kɔni alhamdulilayi bɛnɲɔgɔnya in kɔni anw y'a ta wa saba parce que an ka mɔgɔw tun tɛ ka bɔ ka taa yɔrɔ caman na sisan u tun bɛ bɔ ka taa o bɛɛ tu la u bɛ taa dɔgɔfili ka na u bɛ taa fala la ka taa jɛgɛ ka na alhamdulilayi an b'a la tan'o kɔni na bon an kɔni b'a bisigi k'a fɔ minisiri ye na min kɛ nin taama in na ala bɛna ko ni sahaba bɛn hali bi an kɔni bɛ dugawu k'a ko la ala k'a ko kɛ ɲɛtaa ye. minisiri ka nin tagali la nin waati na gɛlɛya bɛ maaw ka bɛnkan kuma ni sisan cɛ yalima dɛmɛɲɔgɔnya la u y'o dɔ ta ka ɲɛsin Farabugu ma k'o sɔrɔ kɛ Farabugu tun bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ na o waleya dɔ kɛra u fɛ wa. minisiri nalen kɔni alhamdulilayi a ye dɛmɛ dɔ ta k'a ɲɛsin dugu ma. a ko a ye suma dɔ sɔrɔ k'o bɛna di Farabugu n'a nɔfɛndugu ma a ye donbolo kɛ Farabugu dugutigi n'a ka conseiller tɔgɔ la ka donbolo di Farabugu musojɛkulu tɔgɔ la ka donbolo di Farabugu jeunesse tɔgɔ la ka donbolo di Farabugu donsow fana tɔgɔ la dɔ bɛɛ nɔgɔya dɔ ye kɛlen dugu la. minisiri bɔra yen kunungo bɛnkan min n'a tɛgɛnɔ bilala a fɔra ko a jate bɛ minɛ ka taa se kalo kelen mɔɲanko ma o kalo kelen kan ka dafa alamisadon yalima e dalen b'a la k'a fɔ bɛnkan in foyi tɛna bɔ a kɔfɛ e dalen b'a la k'a fɔ ɲɛta min kuma fɔlen bɛ a bɛna bila o sira kan hali ni kalo kelen tɛmɛna wa. ayiwa an kɔni kɛ laɲini ye ni kalo kelen tɛmɛna bɛnɲɔgɔnya in kɔnɔ a ko ala k'a sabati an kɔni kɛ laɲini de ye o ye wa an bɛ dugawu kɛ o de la. minisiri ka taali la kunungo a kunbɛra jɔnniw fɛ donsow wa walima Mali kɛlɛkɛcɛw de. a nana avion de la jiginna Mali kɛlɛkɛcɛw ka place la ka na dugutigi fɛ yen. an bɛɛ de y'a kunbɛn k'a bisimila a nana an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dugutigi fɛ yen ka bɔ yen ka na dugu cɛmancɛ la dugu ɲɔgɔn ka fɔ yɔrɔ a nana an y'a bisimila yen nɔ k'an ka discours kala ye yen. an na kɔni min fɔ maliden cɛ n'a muso yɛrɛ alhamdulilayi an ka dugawu kɛ minisiri ka nin taama in na ka na an sabu ala k'a ko ala k'a ni sahaba bɛn a nana bɛnɲɔgɔnya kuma min na ala k'a ko ala k'a ka ko sabatili bɛɛ bɛ dugawu k'a la mankan in kɔni nafa foyi t'a la kɛlɛ kɔni nafa t'a la dɛ. bɛn kɔni tɛ ɲɔgɔn ci mɔgɔw n'aw bɛnna kɔnɔkulu jɛlen de bɛ wulu fɔ. an b'a ladan k'a fɔ nin tun ye Farabugukaw ka donsoba kan ye minisiri ka taali kɔnɔna na Farabugu bɛ dɔgɔ firi komini fɛ taali kumaw la wulikajɔ de tun kan ka kɛ minisiri fɛ a fɔra cogo min na k'a bɛ taa dɔgɔ firi fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ komini Jabala la ani mɛriw e kɛra ni maa minnu kan ka taa Farabugu a y'a to Segu ka sin Farabugu ma o kɔni ma kɛ dɔgɔ firikaw hakilila ye kosɛbɛ tiɲɛ don ba tɔgɔ ti bɔ a golo la Farabugu ye dɔgɔ firi dugu dɔ de ye wa bɛɛ bɛ ka hami n'o ye nka tuma min na i ka dɔn ka minisiri ka nin taama ye k'a kɛcogo i ka dɔn a ma kɛ maaw ɲɛkɔrɔ nisɔndiyaba ye sanko dɔgɔfirimara kɔnɔ na yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma dɔgɔfirikaw ka maire yɛrɛ b'an bolo nin waati na e jɔn ye monsieur le maire. Ablaye ne Sumana Kulubali ka bɔ ɲɔnɔ cercle kɔnɔ dɔgɔfiri tɔgɔ ko sisɛ dɔgɔfiri maire ka premier adjoint. Monsieur le maire kunungo bɛɛ sigilen tun bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfa ni kanbɛ ma o minisiri n'o ye Wage ye k'a tun bɛ taama na aw ka mara kɔnɔ na kunungo a ko kɛra cogo di. Ablaye y'a fɔ cogo min na kunungo kunnafoniya tun b'a ni ministre de la réconciliation cɛ ne Wage ko a bɛna anw fɛ yan dɔgɔfiri commune kɔnɔ. Taama in kɔni yɛlɛma dɔɔnin donna kɔnɔ faamaw ka baara don parce que a tun na sanfɛla fɛ n'o ye hélicoptère ye n'a nana a bɛ sin dɔgɔfiri commune yɛrɛ Jabala ma donc n'a sera hélicoptère la yen nɔ ani mɔgɔ damadɔ ka ɲɔgɔn fɛ Farabugu a bɛ segin ka na
ni fara wara contre barra ko na ke na de wafi ani mo min tara ñoo fe ka sele na ulubla ni nga sura akunda bako tali ni parce que yan balo ko hamidi bana tan ko so donc anyo han ka su wati na akunda na amina balo ko ni pour que balo na afina ñoo ko balo kana be balo ngoni abulu de donc parce que balo kana ci 100 ans de temps donc kana be tratado programme mo ni senya ni ko ni sanima ko ni abena population yɛrɛ bɛɛ da kan o de ye dɔgɔtiri yɛrɛ nabaliya ye dɔgɔtiri nabaliya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o ma bɛn an ma min faama ka côté o ma bɛn an ma fiyewu mais a taara dugu min na o fana dɔgɔtiri commune dugu dɔ de ye et puis an bɛɛ hami de ni o dugu ye bi a ɲuman taara a ɲuman segira a bɔlen kɔfɛ dugu in na fana k'a kunda bafo kan e yɛrɛ wele an kumana telefɔni na a ko vraiment a kun ka d'a ye an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn kelen kelen kan min nana commune kɔnɔ i ni commune ɲɛmɔgɔ bɛ se ɲɔgɔn ye kɛra bolo nisɔngoya ko ye i n'a fɔ an yɛrɛ ka population sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya a la cogo min na mais mɔgɔw y'a faamu hakili baara ŋɔni kɛra o cogo la a bɛɛ kumakan labanna an ni population de sensibiliser parce que nin baara min bɔlen filɛ ka kɛ baara ye a mɛnna ka boloda n'i y'a kɛlen ta i b'a sɔrɔ ala kun tila la ka tali a taara dugu min na ani a ye dɛsɛ min kɛ ka na an ka commune yɛrɛ centre kɔnɔna min ye dɔgɔtiri ye i b'a sɔrɔ ala kun ye nin latigɛ nin kɔni man ka mɔgɔ si farifa dɔrɔn de a nakun ye fɔkabɛn mun ye hali bi an ni ɲɔgɔn cɛ ani a kun ye mɔgɔ minnu bila baara la n'o ye haut conseil ye baara minnu kɛ ka n'a se jɔ terrain sanfɛ pour que se ka yɔrɔ réputation dɔn hali dɔgɔtiri kɔnɔna nani bɛ se min ye a taara dugu min na o ye dɔgɔtiri dugu dɛ donc ani population kɔni sensibiliser dɔrɔn o k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni nin tɛ foyi a nabaliya dɔgɔtiri mɔgɔ y'a da kɔrɔ caman kan ne kɔni t'a bila foyi kan parce que mɔgɔw ye mun labɛn mɔgɔw b'u tiɲɛ sinon ala ye mun labɛn mɔgɔw tɛ se k'o tiɲɛ. an balodan k'a fɔ ni tun ye dɔgɔfiri mɛridankan ye zumana kulubali ka bɔ kasi tubakura a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ a mi wa foro ni bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de dɔ ka t'i kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn mara in basigi o y'a kunba de ala k'a bulon minɛ kɔnɔ minisiri ka taama hukumu kɔnɔ na a bɔra farabuguni ka kunda betura kan o ye ko minisiri labundi ye o ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ ko minisiri labundi o jabala de denbugu ye o ni ɲɔgɔnjɛ ye kilomɛtiri 15 bonyanko ye minisiri selen kɔfɛ a kunbɛra ye an balimakɛ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ denmisɛnnakaw sifinnakaw tɔgɔ la olu y'a yira k'a fɔ k'olu kun hakili minisiri bɛna fɛn min fɔ n'o ye maa minnu bɔnɛn'u ni na k'a da ma so kuma ma yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma sifinnaka dɔ bɛ yen nin waati na ale tun bɛ kɛnɛ kan kunungo ka bɔ ɲɔnɔ ale bɛ a ɲɛfɔ n balimakɛ bɛ min. ne bɛ ɲɔnɔ. an balimakɛ kunungo mali minisiri bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛ ma ni o ye colonel ismail wage ale tun bɛ taama min n'o taara n'a ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na farabugu kɔfɛ k'u taara yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye betura e tun bɛ kɛnɛ kan k'o kɛra cogo di. kunungo minisiri min ɲɛsinnen don cɛbɛn ni bɛnɲanya sabatili ma a mali kɔnɔna na colonel ismail wage ale y'a ka taama to ta ka ɲɔnɔ sɛgɛrɛ ka taara farabugu ka bɔ farabugu a nana betura la betura yɛrɛ de senfila bingi commune fɛ ismail wage a sera ye n'o bɔra k'a bisimila dugutigi maire ani an ka wolomasiri fabaw ka ɲɛma caman a sera a ko a ka nakun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye bɛn ani kelenya o min bɛ se ka sabati anw fɛ yen min ye gouverneur ye n'o ye segu mara ɲɛma yɛrɛ ye lasmɛ tarawele ale ye kuma ta ni k'a fɔ waati kɛra la an sɛgɛnna min bɛ kalo 6 kalo 8 bɔ mɔgɔw sɛgɛnna suma ma sɔrɔ min ye bagan ye olu taara mɔgɔw yɛrɛ tɔɔrɔ la kosɛbɛ mɔgɔw ye tɛgɛrɛw ni foli kɛ ka ɲɛsin a ma min ye an ka sijɛba dɔ ye ale fana ale ye kuma ta n'o ye tali ye maramafɛn min minnu bolo n'u mana bila ni maa min sɔnna k'a bila ala yɛrɛ bɛ kada jigin ka ala la ale ka kuma a taara mɔgɔw jimi sira fɛ hali min ye k'a dɔn k'a fɔ minisiri min na ale bɛ tali kɛ cɛfɛ bɔ minisiri kan a ka dantigɛli a m'ale ka dantigɛli ma. minisiri ka nin tali sigidalamaw sigilen tun bɛ k'a kɔnɔ cogo min na yalima a ko kɛra cogo di maaw bolo. n b'a f'i ɲɛna minisiri ka nin nali mɔgɔw ma nimisa wasa sɔrɔ la bi o ma sɔrɔ la sini kɛrɛnkɛrɛn ma min ye sifinnakaw ye sabu ka da kan o sigida kelen na n'o ye betura kelen ye dangarikɛla ye dankari min ni a ye maaw dusukun kabikabi ka maaw dusukun yira kosɛbɛ maaw hakili yɛrɛ tun b'a la k'a fɔ ko da bɛna s'o ma nka o ta bɛɛ k'a jira mali kɔnɔ mali kɔ ka diɲɛmaa na min kɛra n'o o balela maaw la n'o kɛra kabako ye maaw bolo ka maaw bɔ kamana na minisiri selen ka ca lɛrɛ kelen ye donso la ka kelen ma se minisiri ka kɛnɛ kan ci de kɛra k'a fɔ min ye talikɛ ɲɔnɔ kɔnɔna ni cercle la ale de y'a jira anw n'ale don an ma donso ye wele ka sɔrɔ ka bila donsow ma ka na nin bonyana maaw hakili ma diɲɛmaa k'a lajɛ maaw yɛrɛ kun hakili b'a la minisiri bɛna fɔ kun jumɛn na maa min n'a fara min bɛ tali kɛ NCC denmisɛn jɛkulu ka ɲɛmaa na a ye minisiri ɲininka minisiri wage ɲininkara wage y'a jira k'a fɔ accident don ko wa ko kɛra don min yɛrɛ
sufɛ ko sinaya wele ko accident don mali ne yɛrɛ jɔrɔla mali ko la mali bɛna taa laban tuguni wa min taara ka bonya mɔgɔw hakili ma o waage kelen de n'a ka délégation taara sina de fɔ a ka daga la sina ma ye kɛnɛ kɔnɔ sinaya ka ciden de bila ka betura dozoba de ma ye kɛnɛ kan ka ciden de yɛrɛ kɛnɛ kan ni mɔgɔw gan'u kama minisiri de taara o fo min ye betura dozoba ye minisiri de taara fo f'a ka daga la a y'an sira mali faama ko ɲɛ saba de bɔnɛna a somɔgɔw bɔnɛna an ma lafiya sɔrɔ wa an dusukun kabile don dɛ wa an da bɛ bara kɔnɔ n b'a jira autorité la ni ne sara n zara nka u k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn ko n bɛ jamana mara n'i y'a mɛn ko n ye minisiri n'i y'a mɛn n ye président n'i y'a mɛn n ye directeur ye jama de b'i kɔ mugu t'o jamana maa na maaw de b'a la ka sɛ fa de ko accident a ye miiri dɛ ala bɛ yen n bɛ min fɔ anw tɛ donso contre la an tɛ jaabi si ye kɛrɛnkɛrɛnma a fɔra an b'a mɛn fɔlɔ la ko jeunesse dɔw bɛ ka mouvement ta k'u ka donsow sɛgɛrɛ an tɛ donso contre la dɛ an bɛ donso dɔ lawale la donso dɔnnen don ni maaw kɔlɔsili n'u bololafɛnw kɔlɔsili an tɛ donso contre la donso kɔmɔnguwan ye anw yɛrɛ ye donso bɛɛ ye parce que sabula sifinaka sigida lakanacogo sifinaka de an tɛ maa si contre la nka nin wale min kɛ bi sigida in bɛɛ dusukun kabili an bɛ min fɔ marifa b'an bɛɛ bolo k'an ka sigidaw lakana mɛ donsoya min ye maa ye k'i fa k'i furu ten maa min bɔnɛna a nin na jaabisi tɛ bi wa maa muru kelen yɛrɛ tɛ binganikɛla wɛrɛ tɛ ka wolo ka mɔ an y'a mɛn tuguni ko milɛti jura ɲɛna k'a bɛn non kuma min bɛ ka fɔ tan ni accident fana bɛ ka fɔ a la tuguni accident foyi tɛ wa jaabisi tamasiyɛn kelen t'a kan an balada k'a fɔ ni tun ye an balimakɛ dɔ kan ye sifinnakaw olu ka hukumu kɔnɔna na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale tun bɛ kɛnɛ kan kunungo fara ɲɔgɔn in sen fɛ u caman bɛ yen minnu y'u ka dusumakasa yira k'a fɔ tiɲɛ na la ka kan olu kɔni se wɛrɛ t'u ye n'o tɛ min ka n'u ye jamana kun ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ a ko ni ka se k'a ko ɲɛɲini min bɔnɛna nin na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ jamana ka basigi minisiri taara munumunu ta min kama n'a bɛnɲɔgɔnya n'o kan ka sabata kɔnɔna na yarabi ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔna na kalo kelen min fɔra o bɛ dafa alamisa de o bɛna kɛ cogo di an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn furutututu ye ka jamana in k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye aserte ye faso ka wele o ye kulu ye minnu bɛ n'olu y'a yira k'a fulu bɛ furancɛla fanga de ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛ soro ma u tun bɛ taamana dɔgɔfɛngɛ ŋɔna na u taara kulikoro o se o ye dɛmɛɲɔgɔn dɔw kɛ kulikoro kɛnɛyaso an b'a la k'a fɔ kɛnɛ kan isa kawjim ale b'a ɲɛfɔ an ye aserte u ka wulikajɔ kun ye fɛn jumɛn de ye an k'a lamɛn an nana kulikoro ka na kulukorokaw kuma ɲɔgɔnya ka f'u ye camancɛ fanga dɛmɛni o ye jamana dɛmɛni camancɛ fanga ka baara dɔ ye ka se ka an ka woromasiri tabaw dɛmɛ ka se ka fanga sɔrɔ ka se sɔrɔ jamana burujabagaw ani maa minnu b'a fɛ ka jamanadenw bɔnɛni na ni waleya jugu ye ani hakilila jugu ye o kɔfɛ an ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛya ninnu ma daminɛ bi nka bɛɛ ko ka i ka hakɛ di ni jamana yɛrɛ ka hakɛ ma sɔrɔ est-ce que bɛɛ ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ o hukumu kɔnɔ an ko bi ka kunnafoni di jamanadenw ma ka jamanadenw fana lamɛn pour que an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilila ɲuman sɔrɔ min b'a to gouvernement ka baara bɛ se ka faamu jamanadenw fɛ parce que an y'a ye kunnafoni dibaliya ou bien a lagasili a kɛra sababu ye ka hakili wasu don jamanaden caman na camancɛ fanga kibaruya la an ko o man kan o tuma an wulila ka na o ɲɛfɔ ani ka kunnafoniw di o sabanan min b'a la an y'a faamu bi jamana tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ni jamana ma taabolow yɛlɛma taabolo tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ min kɛra ka na ni fanga yɛlɛma ye a laɲini belebele dɔ ye ko ka jamana maracogo ko ka yɛlɛma dɔ la pour que musow ni denmisɛnninw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ min ye kalanko ye fo ka taa se kalatako wɔyɔ kana k'a la nka nin bɛɛ ka ɲi nka nin si tɛ se ka waleya fo jamana ka basigi donc anw ka faamuya la bi en tant que ACRT ka fɔ priorité ye min ye o de ye lakana ani basigi kana jamana kɔnɔ i b'a dɔn min yɛrɛ ye ACRT maa kalandenw caman b'a la nka mɔgɔw fana b'a la minnu fana u ka wulikajɔ ka bon tiɲɛ don balimamuso min filɛ ale ye ACRT muso ɲɛmɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔ fana don min ye denmisɛnninw fana ka ɲɛmɔgɔ ACRT la n'o ye docteur Ali de ye o fana ye dɔgɔtɔrɔ ye ale yɛrɛ bɛ kafu ka dɔgɔtɔrɔya la sisan ne yɛrɛ furumuso n'o ye madame Jimi ale yɛrɛ fana bɛ wulikajɔ caman kɛ donc an ko bi transition dɛmɛni hakililaw ni kuma la o ka ɲi nka n'an sera yɔrɔ o yɔrɔ ŋaniya yira don an y'a ye kulukoro banabagatɔ jogi banali caman bɛ kɛ yan minnu bɛ marifaw kɛlɛlaw minnu n'o ye jugu ye dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye u yɔrɔw bɛ kari u mago bɛ antibiotiques la u mago bɛ opération na donc fura minnu bɛ don o la donc an ko an bɛna o dɔ d'u ma fura don ŋaniya yira don mais ni ala sɔnna ŋaniya wɛrɛ b'an kɔnɔ ka na ka ɲɛsin kulukoro ma wagati nataw la. an b'a la k'a fɔ nin tun ye isa kawjumu kan ye
an ka jamana a basigi lafiya o bɛ sabati siraw sira fɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye bi an ka jamana kunungo na bi danfara ye jumɛn de ye min ka dɔn k'a fɔ o kuma ɲɛ bɛ bɔ an fɛ bi maa min fɛ o ye société civile kɔnɔna na Ismaël fana na ne ko Mali bilama ani kunungo danfara ye jumɛn de ye don o don maaw bɛ kɛ u ɲɛma da don o don bɛɛ bɛ ka kule ni Mali ye e ka jaabi ye mun ye. Kulubali ka ɲininkali diyara n ye n'i ye ko jateminɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ala ko tiɲɛ a bɛ mɔgɔ lasiran n'i sigi kuma dɔw la ka jamana in taabolo lajɛ i tɛ ɲɛta foyi sɔrɔ jamana na seli min bɛ kɛ Mali kɔnɔ a tɛ kɛ Arabi Saoudite duwawu min bɛ ta Mali kɔnɔ a tɛ ta ale Arabi Saoudite mais n'i y'a ye ko dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ nkalon de ka d'an ye ka tɛmɛ tiɲɛ kan maliyɛn ko tiɲɛ kana ka boli yɔrɔ min na n'o boli kuma sera ale yɛrɛ ma ko k'o kɛ nkalon ye ko namu ko k'o bila jamana o jamana ni sariya tɛ mata kɔnɔ n ko o ye anw kelen ye kungo kɔnɔna de ye maa min bɛ yen n'o fanga ka bon ni bɛɛ ye o de b'a sago kɛ ka jamana kunturu bila ko sariya t'a kɔnɔ an ko diinɛ ka d'an ye an ko tiɲɛ k'an t'o sabati jamana kɔnɔ an tɛ fɛ sariya ka boli an kan an tɛ sariya respecté an dontɔ filɛ sunkalo la o sunkalo min bɛ yen n'an dontɔ filɛ nin a kɔnɔ nin n'a fɔra chrétien jamanaw bɛ yen surtout tubabula jamanaw yɛrɛ ko ni sunkalo sera olu yɛrɛ minnu tɛ ala ka diinɛ na olu bɛ dɔ bɔ u ka balo sɔngɔ la mais anw ta gouvernement bɔra ka kuma buru sɔngɔ k'an bɛɛ ɲɛna gouvernement bɔra ka fɛnw prix fɔ mais n'a fɔra maaw sɔrɔla commerçants na k'a fɔ ko gouvernement y'u ta de fɔ o t'olu ta ye an bɛ taa min o ye mun jamana faso ye n'a fɔra jamana yɛrɛ bɛ sariya ta yɛrɛ tɔgɔ la o tɛ bato maa minnu bɛ a ta maa minnu fana kana k'a ta olu civilité kɛ olu la olu fana t'a bato ne ko jamana an bɛ taa min dɔwɛrɛ tɛ o parce que an tɛ sariya mun bato ni sariya taara ka kumakan mun fɔ o tɛ respecté civilité k'a la jamana ka kɛ ko ni mɔgɔ ye ko kɛ ko tɛ bɔ a la n'i y'o ye jamana o jamana la i bɛ siran o jamana ye parce que o jamana bantɔ de don pewu n bɛna kuma dɔ f'i ye maliyɛn caman banna don baara ma dɔwɛrɛ tɛ o parce que sariya mun tɛ bato n'o tɛ boli an ka ɲagata ta k'a di n'i ma sariya bato o de bɛ na ni hali adamaden kɛ fugari ye parce que n'akili sunɔgɔra ka ban dɔrɔn o ye kelen ye fugari ye Mali bilama n'i y'a ta sécurité ko kuma an dɛsɛlen don k'o ɲɛnabɔ insécurité bɛ jamana kɔnɔ n'a fɔra an maliyɛnw de dɛsɛlen don ka hakiliw kɛ kelen ka intelligence bila ka hakilina bila k'o ye ka se ka an bɔ jamana in degun kɔnɔ n'o y'a insécurité ye diɲɛ don o don attaque kelen a tɛ changer kɛcogo kelen an dɛsɛlen don ka solution sɔrɔ la o ka bɔ yen an bɛ nin tɔɔrɔba in bɛɛ la économie o tɔ bɛ ka dafiri ka taa fɛ sɛnɛ ma se ka kɛ ɲina sɛnɛ min kun labɛnnen don o bɛɛ taara jeni jihadisiw fɛ k'o bɛɛ tiɲɛ k'o ban pewu n'a fɔra jamana i ka armée i jigi bɛ dɔw mun kan k'i disi gosi ka se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'a fɔra olu ka corruption o ka jugu ni hali ni civiliw ta ye ne ma n'o kuma fɔ ko ne bilalen don militaires la mɔgɔ tɛ se ka kɛ militaires fɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan san o san ne bɛ militaire denw n'u musow n'u dɔgɔninw ta n ka école la fu mais boursiw d'u ma ka ca ni boursi 100 militaires tulo bɛ n na u bɛ n dɔn donc tɛ se ka diya mɔgɔ ye ka tɛmɛ ne kan mais ni tiɲɛ nana n k'o fɔ n'a fɔra militaire 3,000 mun tɛ baara yɛrɛ la fiyewu mais u sara bɛ ka bɔ jamana kun maa dɔw bɛ ka sɔrɔ k'o minɛ k'o dun ko sanction ma ta olu kama hali bi olu mɔgɔ ma détecté k'o dɔn o bɛ jamana min kɔnɔ o kana ka mɔgɔ lasiran o kana ka mɔgɔ jɔrɔ sanction kuma de bɛ fɔ mais an t'a kɛwale donc sariya tɛ bato jamana min kɔnɔ maa kana ka siran o jamana ye est ce que o jamana yɛrɛ bɛ yen wa kuranɛ ko t'o ye bibulu ko t'o ye ala ko t'o ye parce que ala yɛrɛ tɔgɔ de ko tiɲɛ an dun bɛ nkalon de kan donc Mali kɔnɔ an bɛ se ka lafiya cogo di k'a fɔ maliyɛnw ye an ka baara kɛ fɔlɔ Mali k'u ye 3e de sanu na an kɛra 2e kana kɛ 3e bi Mali ye fo 5e de Burkina mun nana formation ta anw fɛ sanuko la Burkina tɛmɛna anw na Niger mun nana formation ta anw fɛ sanuko la Niger tɛmɛna anw na dɔwɛrɛ tɛ ni baara tɛ o maliyɛnw an ka baara kɛ an ka boli an ka sariya nɔfɛ tant que minnu bɛ sariya kunna n'u tɛ sariya bato bilayi an ka alikaba ta an ka bila an bɛɛ siso kɔnɔ an bɛ si ka dugawu kɛ a tɛ jaabi parce que a tɛ tɛmɛ yɛrɛ ni tun y'an balimakɛ Ismaël fane kan ye a y'a fɔ cogo min na n'an ye tiɲɛ to yen maa si ko ne tɛ don sariya kɔni sariya tɛ boli nka sariya ko kuma bɛ fɔ n'a sera min ma ka ban i ka dɔn a bɛ kɛ kɛrɛfɛden ye o bolo k'a yɛlɛma ka ɲɛsin ale ma o de ye ale bolo sariya ye jamana si tɛ mara ten n'an ye m'o hakili bila an ka jamana mɔgɔw basigi min na a sabati dɔ bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko sura ko bɛngɛnɛ wale kɛbaa dɔw ye bɛngɛnɛ ta ka ɲɛsin Sikaso kin bɛ wele ko Mama Soni k'i ka dɔn k'u ye walediw kɛbaa dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin ye ma ko nin gɛlɛmɛ gɛlɛya ye nin waati na Sikaso an balimakɛ dɔ bɛ Sikaso nin waati na an b'a ɲini n'an y'ale sɔrɔ an balimakɛ i ni ɲankuma
an balimakɛ bi arajo caman bɛ minnu sɔgɔlen b'i la nin waati na i yɛrɛ jɔlen ka bɔ mini. Ne ye Lasana Jalo mais bɛɛ bɛ n dɔn Papa Jalo la n bɛ Sikaso Mama Soni nin waati in na. Papa an ye kunnafoni sɔrɔ ko Sikaso Mama Soni nin waati in na ko gɛlɛya kɛra yen sura e yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye a ko kɛra cogo di. A bɛ gɛlɛya kɛra Sikaso a gɛlɛya a dakun bonya dɔɔni kosɛbɛ sabula ka da kan Sikaso Mama Soni ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati n'o ye 20h waati ye ka na jadi tigilamɔgɔw u donna Sikaso kɔnɔna na Mama Soni ka marifa ci daminɛ mɔgɔw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw kulela mɔgɔw donna sow kɔnɔna na o ye mankan daw la u munumuna motow la u ka ca o kɔfɛ tuguni a ma tɛmɛ ka se 23h waati ka tuguni u seginna ka laban ka tila ka na mais min yɛrɛ kɛra la ko du yɛrɛ ye kuran nana tigɛ u ye kuran tigɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Sikaso bɛɛ yɛrɛ kuran tigɛra ka don fo Sikaso bɛɛ kɔnɔna na fo ka taa se fo fajiri waati ma donc i tɛ se ka mɔgɔ cogoya dɔn tuguni i tɛ se ka fosi dɔn i kɔni i bɛ tasuma yiri marifakisɛ tasuma yirilama de kɔni ka tɛmɛ i bɛ marifa yiri tasumama yɛrɛ de ka tɛmɛ bon sanfɛla mɔgɔ nana fɔ ko mɔgɔ 3 hakɛ o kɔni o ni tora la an bɛ min sɔrɔ ka o la fɔlɔ o ye o waati de sisan kɛnɛ cilen na an bɛna sɛnsɛn ka taa tɔ kɛnɛ kan ka taa tɔ ɲɛɲini a tɔ kun cɛra cogo min na k'o ɲɛɲini k'o dɔn. Papa yalima maa minnu ni tora la a ka jateminɛ la o ye finitigilakaw ye walima sigidalamaw don minnu bɛ yen ni u tɛ finitigilakaw ye. Sigidalamɔgɔw de don balperdiw de don parce que kuran tigɛlen a kɔni kɛra mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲini kisɛ kɔni bɛ taa a ye sigidalamɔgɔ dɔw de sɔrɔ. Kumakan labanna bi Sikaso ye yɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔ bi ka tila ka taa nin ɲɔgɔnna kɛ o cɛmancɛ la bi o ye dabalibanko ye kumakan labanna e bɛ mun fɔ bɛɛ ye bi jamana in lakana kama. Ne kɔni bɛ min fɔ jamana nin lakanabaliya kɔni kan o k'a essayer o ka kɔfilɛ jamana nin na an ka se ka jamana nin lajɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na maa kelen tɛ se ka fɛ n'i sɔmina sikaramɔgɔ la k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ ka regrouper k'i sɔmin'o la ci lase lakana tigilamɔgɔw ma o ka se ka wuli fɛɛrɛ ka se ka tigɛ a ko la joona sinon an bɛ yɔrɔ min na bi a kɔni ka kɛnɛ bɛ dɔɔni dɔngɔnba de jamana nin kɔnɔ an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min na an bɛ taa an jɛ yɔrɔ min na. An b'a ladan k'a fɔ ni tun ye Papa Jalo kan ye a fɔra cogo min na bi Ala ka jamana yarabi Ala ka basigi don a kɔnɔ kɔrɔ ni tile bɛ a y'a fɔ cogo min na Sikasokaw fɛ yarabi Ala fɛn fɛn basigi minnu ye nin kɛ ka ɲɛ sanga mara ma yarabi Ala ka fura bɔ a kelen bala ile ka woro ɲɛ ma sango tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na n'an bɔra ye Segukaw fɛ olu ka mara ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnna Nuhun Jara ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ fɛn minnu bɛ bi sira ka se ka cɛ ɲɛ o baaraw k'i ka dɔn fɛn ninnu cɛnni bɛ u bɛna labɛn mun dɔ kɛ Segu maire Nuhun Jara b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Gɛlɛya min b'a la ne nana sɔrɔ fɛn tiɲɛnen don parce que fɛn ninnu dilanla sotelma ye feereli min kɛ je crois que président Amadou Toumani Touré ala ma hinɛ la ale ye dɔ bila conseil régional ka jɛmɛ kɔnɔ ale ye Segu mairie dɛmɛ ka fɛn ninnu sigi mais goudron dilanw ni accident y'a to dɔw tiɲɛna dɔw fana ye ma minɛ ka ɲɛ i b'a fɛn min don a kan ka entretenu de ne yɛrɛ bɛna wari ne nana sɔrɔ o tiɲɛ tiɲɛna min dɔrɔn ka seko kɛ mais ni ala sɔnna ma an y'a boloda an ka budget ka mairie yɛrɛ ka sɔrɔ ka ɲinɛ an bɛna a fɛn ninnu an bɛna k'a bɛɛ réparer réparer yɛrɛ tɛ k'a dilan yɛrɛ quoi k'a dilan kura ye ka tila ka dɛmɛ fana ɲini ani an dɛmɛbaa dɔw kumanen b'o la ka se ka fɛn wɛrɛw sigi yɔrɔ wɛrɛw la hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni b'o la parce que musaka ko don a mana kɛ cogo o cogo an y'a laɲini ne yɛrɛ personnellement n y'a laɲini u fɛ u k'an dɛmɛ walasa yɔrɔ 3 bɛ yen nɔ u ka se ka fɛn kura sigi yen nɔ layidu dira ma ayiwa an bɛ dugawu kɛ walasa a tigi ala ka musaka nɔgɔya ye a ka se k'an dɛmɛ o baara la nka ni ala sɔnna kɔrɔlen kɔni siga kɔni t'o la o bɛ dilan an yɛrɛ ka budget kan an yɛrɛ ka jɛmɛ kan mais marché passé cogo procédure de b'a la donc gɛlɛya ye min ye hali n'a tiɲɛna sisan e tɛ se ka girin ka t'i kɛ fɛn kan k'a dilan e tɛna fɛn min wari bɔ jufa kan f'a bɔ foroba jɛmɛ de kɔnɔ i na baaraw de tɛmɛ sira fɛ ka sugu fiyɛ lancer mana mɔgɔ nana u yɛrɛ kan bɔ n'u y'a sɔrɔ o na contrat signé n'o ye o na sɔrɔ ka baara kɛ ni baara banna i na sɔrɔ k'a sara donc o baara minnu bɛ sen na o de ka suma dɔɔni o bɛ kɛ sariya kɔnɔ dɔrɔn de don ɲɔn tɛ a bɛɛ bolodalen don. An b'a dɔn k'a fɔ Segukaw ka maire n'i y'a sɔrɔ yɛrɛmakafo ɲɛmaaba Nuhun Jara ni tuyali kan a y'a fɔ cogo min na kun b'a la ka ɲɛsin a ka mara ma Ala k'a basigi n'an bɔra ye min ye ka wulikajɔ kɛ bɔlɔlɔ bi anw bɛ ka kɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ nafa bɛ se ka sɔrɔ a la o ye kulu dɔ ka hakilila ye maa si kana dankari maa si la k'u kɔnɔ na k'e ka nafa sɔrɔ sirada ye olu ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a ko ɲɛmaa ye musolaka ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Porcho Marguerite Sogoba ne bɛ baara kɛ jɛkulu la n'o ye muso devi an ye lasigi min kɛ sɔgɔmada na o tun bɛ tali kɛ solution dɔ la n'an ye mun sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko 0 VBG o ye solution digital ye n'a fɔ o ma subahana mansin domaine solution min don an bɛ se k'a sɔrɔ telefɔniw kan an bɔra Android b'an caman bolo bi donc an y'a sigi sen kan an ye kunnafoni dɔw de bila solution kɔnɔ mun bɛ ɲɛsin a fɔ o ma violence basée sur le genre o kɔrɔ ye ɲangata minnu bɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma ka d'a kan ye cɛ ye walima ye muso ye donc an ye o kunnafoni de don o solution kɔnɔ tubabukan b'a la
bamanankan filakan ale ni marakakan donc o lajɛ ni yɛrɛ ni projet ni a sɔrɔla a sera ka sigi sen kan ni an dɛmɛbaga ye n'o ye UNESCO ale ni ONIFAM programme dɔ bɛ ONIFAM na n'a fɔ o ma ko Spotlight an bɛ kɛnɛ min kan bi vraiment olu ka dɛmɛ de y'a to an bɛ nin kɛnɛ kan a bɛna nafaba lase bari o yɛrɛ de ye an ka laɲini ye fɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ subahana mansinw bɛ yen nɔ bi na sɔni an ka kɛ kulonkɛkɛla ye munna an t'an sigi k'an miiri an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sigi tigɛ walasa ka mɔgɔw dɛmɛ o de y'a to an ye kan yɛrɛ k'a la an ka todunkanw walasa mɔgɔ minnu ma taa ekɔli la u ka se ka kunnafoniyaw sɔrɔ donc an ka laɲini ye a ka se ka mɔgɔw dɛmɛ yɛrɛ musaka foyi t'a la ni connexion b'i kun ni forfait b'i kun dɔrɔn i bɛ taa Play Store kan ou bien App Store i b'a don 0 BBG ni ala sɔnna i bɛ application sɔrɔ nin y'a san sabanan de ye depuis 2018 ni projet an b'a kan a tɛmɛna tɛmɛsira caman fɛ nka ala barika la an sera ka na mun yira o la bi o kɛra ni UNESCO ni ONIFAM ka dɛmɛ de an b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na min ye kɛra ka fɔ bɔlɔlɔ ye nafa sɔrɔ sira b'a la k'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ wa hakilila min bɛ sen kan ala k'o sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi ye sunkalo tile fɔlɔ ye su n'a bɛ wele ko su fila sunkalo su fila o nafila ye joli ye a n'o nafila bɛ kɛ cogo di karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Joyi la an k'ale lamɛn. Sunkalo su filanan ala k'an nafana a nafilaw ye o de ye an bɛ arakan 6 de seli n'a fɔra arakan 6 n'i ye 2 kɛ i bɛ salam bila n'i ye 2 kɛ i bɛ salam bila n'i ye 2 kɛ i bɛ salam bila ngo arakan kelen o kelen i bɛ fatiha kala ka ban ka i n'a tɛ n'a ka siɲɛ 5 k'o da o kan o tuma ni tilara arakan ninnu selili la i bɛ sɔrɔ ka nin dugawu in kɛ salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ o de ye nin ye Allahumma qarribni fihi ila mardatika wa jannibni fihi sukhtaka wa naqamatika wa wafiqni fihi liqira'ati ayatika برحمتك يا أرحم الراحمين أبوانغا على نسرنيا سونغالوينا كتا إيركا جمبايما إيكا نيورو جانيا سونغالوينا إيكا ديميني كا فنوني كا نيانغاتا كبوما إيكا مبسيما سونغالوينغونو إيكا آيا وكالاليلا نيكا هنا سبويا يا إي ألمي هنا بولا هنا دي نيتوي كرامو مالكي دامبلي كاني نفلا يا ربي على كا كتكو نيما يرانا كا نفنا بركاي nambora ye amita jamana ko kanana umu Dambele mombe bolo bi an karamɔgɔ an b'a daminɛ an ka bamalibɛn kɔnɔna la diɲɛ tɔnba ONU a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɔra sisan ka jira jamana marabagaw fɛ k'u ka arasiba ci a n'a nɔ minnu minɛlen don k'u bila k'olu ma kun wɛrɛ foyi ye minɛli na ni politiki ko kɛlɛ tɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga diɲɛ setigi jamanaw n'u bɛ wele les pays G20 u sɔnna ka dɔ fara setan jamanaw ka juru sarali kuntalajan kan k'a sababu kɛ coronavirus bana ye u y'u ka laɲini kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana kɛlen bɛ ka jamana kɛ cogo min na walasa ka se ka dɔ fara juru in sarali kuntalajan kan n'an bɔra an bɛ taga Senegal jamana kan Senegal jamana kiiritigɛla Ousmane Sonko ani pogotigini min ka kiiri koɲɛ bɛ cɛ min bolo Samba Sall a fatura ka sababuya kɛ bana kuntagalajan dɔ sen fɛ Senegal jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taga Niger jamana kan État islamique u dagalen bɛ Nigeria jamana kɔrɔ yan fanfɛla fɛ u bɔra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na sibiri sufɛla fɛ ka mɔgɔ 4 bɔnɛ u ni na ka mɔgɔ 4 jogi an karamɔgɔ ye min sɔrɔ ni tun y'o dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka balele nɔgɔya ni dozo ni y'a tunune a y'a dɔn kungo de ban ala ka basigi ni lafiya k'u sabati diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen la kalo mina fila kɔnɔ na ka kimɛko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen la